koba tɛ kɛ mais ni koba bɛ kɛ a mɛn kala kali Abidjan ko ka belebele Mama Tamba a wulila Dakar na tuguni Imadi ani Borojandi kusatigi Tamba Bametigi Tamba Kiletigi Tamba Kilekotigi Tamba Pocho Mama Tamba ka saylama dunu u gosira uti kalo tile 14 ka taa bila uti kalo tile 21 na ina saylama bɛ taa kɛ yɔrɔ min na o de ire Mama Tamba ko k'a bɛɛ lajɛlen wele kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ Abidjan ka taa saylama kɛ kalo tile 14 ka taa bila kalo tile 21 na ire mais Pocho saylama hukumu kɔnɔ su kelen pe o talen don ka di donso den na ba ma soma den na ba wima den na ba ma o de bɛ uti kalo tile 19 ma n'an ko ma ko le 19 ka dugu jɛ le 20 na sibiri Marsangare peni ale b'a bolo bila ngoni na o tuma ɲɛnajɛ in kuru kara denfa talen don ka di Faganda Sidibe ma honorable Faganda Sidibe Abidjan kaw fɛ an b'a fɔ a fana ma k'a dansogo ka ani ko ɲɛnajɛ in denfa talen don ka d'a ma o tuma ɲɛnajɛ organisateur ba o de association Jiga Bleu Araki Mali olu de jɛra ka ɲɛnajɛ belebele organiser ka fara Mama Tamba ka kalandenw ka Abidjan olu de kɛnɛ labɛnbaga la reine Tamba ka kalandenw Abidjan olu de bɛ jɛ ka ɲɛnajɛ organiser saylama ɲɛnajɛ n'a fɔra Mam Koyita nimisa Abidjan cɛ n'a muso denmisɛn ani makɔrɔ bɛɛ lajɛlen welelen don a kɛnɛ kan o ni ko